Karagi. C'est un complet. Tu vois, on va pas de monsieur. Non, man, tala. I'm done of my mobile. Et moi, j'ai dit, à Moulo, je suis à la pharmacie, on va dire, on ne veut pas y aller à la pharmacie. On va fouiller alors. On va y aller. Nani nyom flag fuka sa. Ato. On va fouiller alors. Amana ben ga kono. Zena ne ga kono. Mi ga kono. Ani ba ate ba anti. Ko kan. Alhamdulillah. Amala kan ma kurte biya. Biya ba kurte biya. Muna. Meshe an wole. Ka tire ko wa wuruka. Alala jarabi. Allahu akbar. Ta wurukari. Ko wa wuruka. Aluna fa hunna to ko nyaare kam na kurkan. Jonga ko. Ay baga wole kara wole. Sama suro mo a telefon ni rek. Mai. Sama suro ya wole tina so. Ya wole da suro wa. Ati won sa. Mo mangene. Joma nyare. Anu dole ke. Dole ba. Ala amatu ala kwa ya wurukari. Ka wurukari. Non, bon, faut pas chez problème là. Comme il n'a pas de gouvernement de seconde. Ni avec la gan c'est bon pour mais t'as la tête. Ah, on s'en ça. Ame ba so asi doctor so. Non, voilà mais docteur so la mais wolé que pour y avoir rom nga seka yé quoi. On va y aller. Amen. Karagi ni batara. Ni ba yo ka mitala. Ndi ko badal. Karagi. Abdori. Ouais. C'est Moïse era goni. C'est Moïse ici. Tamate c'est voilà. Avec des idées, il y a comme nous on a c'est plan. Ou tu me mener tchene fois machine. Ali se wala gi tiene fois. Anu asuranti kalangesa. Aisa e fene na unche e na turu ga hange boy direct la machine na. Ese o fene check an. Anna de ka sa. E ma de ko e ko che no. O fene che mai ba blanc na. Ah. Oh, on peut tout ça tesi. C'est bien na tesi. Mais na fait E ni des idées E se temna ulara. Ai tete ulara biara. na di unta. E mana baro kama. E na tere kama. Oh, ande sera. Lere ma uli ka bonga sey kono ere. Che. Nto ni kata. An dole ndalati. Mo ma ni. Oh, e na kana ku e ku anti sun kana ma ami ta dunta bota. O me she yere fene na nyera fi ma ba ngo. Ne tro me she nyera me ya. Che. Mo la ga jabe na hamini. Usu chali be mi. Ni na mi ya. Tege da ni tege na ga fa da ni se. Che kana na tege la che na sa. Pero, Une fois. Hein? problème de e. Tu me la de la volonté. Che se ne rete ta reposer. Ai na boga la na. Ai ati boye sa. Che ne rete ta reposer don. Che se rete ta ba sa mo. Johnny gonna win it and full on it. Oh, monsieur le directeur. Ça. Allô? Effectivement, il y a ma forme. Mais un peu pour gagner $, mais à 100. Ok? Oh, monsieur le directeur, ça, quand même. Nous n'avons rien de putain. Monsieur? Mon Dieu, dem se nous soro. Agera to kodi. Mais c'est là. Ko yi sema jogi. Ka se ju. Yi sema kari. Allahu akbar. Mais c'est ça. Ni nana 100 ka bo bara yaro. Oh. Kana demsenu soro. Ko accident ke ki sen kari. Astaghfirullah. Ka jo sengani. Ko yi sen kari. Nere kun botola reflet 100 vous mettez là. Jo c'est un rêve sur le non. Ne ta kamera ni se. Karagi. Ajina. Na. Karagi. Ana. Ama fone na ko mi accident ye ga sen kari. Ne ba fore. Karagi da fo. Abi nyegena. Ne tere abi nyegena. Karagi. Amba. Na. Egmen, na. Abama boga la wa. Okay, tala na. Ama fone na eni jine ama fone na ko mi accident ye ga sen kari. Ali jina la fo. Jo. Ne ma fo. Ne ma fore. Ona fo. Aba accident ne kisinewa. Fale bola. Ye senga kari. O sen. Ama fone na ko mi accident ye ga sen kari. Ama fone na wa mo fo. Karagi da. Karagi. No, jina la fo. Ale ko kuru ne ketale la kana kalo ti ya. Beshi. Ne ko belle femme ça. Ne elle est bien. Et qui kalosara. Non. E kata. Non. Ne beta.
monsieur. Mama kariara ka di galo sugu da ila n'a fɛrɛ ni ma a bɛ se k'i faga o ɲuman ye min ye ne bɛ jɛ ka wari kɔ e den ninnu tɛna kɛ ne fagali sababu ne bɛ taa ayi mais ne bɛ min f'i ye quoi a tɛ se ka tɛmɛ nin kan quoi mais e bɛ fɛ ne ka mun kɛ tuguni e den ninnu ye diɲɛ ko bɛɛ da ne kan sa diɲɛ ko bɛɛ dara ne kan n y'a bɛɛ kun mais sisan nin fɛnɛ nkalon sugu sans éducation tiɲɛnen don sans mara yɛrɛ de tiɲɛnen don ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo n t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo tellement denmisɛnnin fila min kɛlen don ka min da ne yɛrɛ kan ne yɛrɛ b'a dɔn mais ni deli i ka fara n kan an ka jɛ an ka denmisɛnnin ninnu la solution ye ɲɔgɔn fɛ an ka solution ye ɲɔgɔn fɛ ni deli yɛrɛ i ka kɔrɔfɔ bɛɛ fɔ nka bi kɔni ne tɛ baara kɛ n tɛ cours di maa si ma mais hakili la miiri n'a kɛra cogo min nin bɛ na o de wari monsieur an b'a kɛ ten aw ni ne fila aw bɛ sa ou bien soit ne bɛ sa ou bien soit aw bɛ du bila ou bien soit ne bɛ du bila o fila dɔ la kelen don an bɛ kuru kɛ wala anw ɲɛmɔgɔ den na ta ka bɔ an ɲɛkɔrɔ yan